mɔgɔ mana kɛ cogo cogo an karamɔgɔ ka wari yɛlɛma ma fa dalu tɛ ma fa dalu mais ala kana dɔnni na a latigɛ ni bɔnna si ye ala sɔn i bɛ cɛw kɔrɔbɔ ni nin yɛrɛ c'est à dire tulonkɛ ani sɛbɛ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tulonkɛ de bɛ se sɛbɛ la o bɛ s'a la dɛ sabu a ka di n'i ye wari yɛlɛma daminɛ dalu sɛbɛlama i t'o tigɛya kɛ tuguni wa mɔgɔw hakɛ bɛ tila k'i ta cɛ i bɛ ɲinɛ sɛbɛ kɔ u b'a dɔw kɛ lama kana jaka da i yɛrɛ dɔw kɔrɔbɔ n tigiɲɛ la yan lama kana jaka da k'a tigi kɔrɔbɔ f'a ko ko Konatɛ cana da dɔn o kɛra yan u b'a lama kana jaka da sɛbɛ ka o papiye kelen d'e ma k'a kɛ cɛ ni muso kumana n'i taara sanni kɛ bitigi la n'u y'o wari bila wari o wari cɛ la i bɛna i sigi so kɔnɔ k'a wurudi o bitigi kɔnɔ wari bɛɛ bɛ cɛ ka na e fɛ yen a kɛra o la i bɛ ka mɔgɔw ka jeliw mandigi koyi a ma e ta ma mɛn ka taa wa mugan minɛ waa kɛ ni lama kana kuma ɲana a bɛ tɔgɔ ko bɔ a la lama kana jagaja u b'a baara n'ale n'u ye a baara n'i taara sanni kɛ ala k'i kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma sanni kɛ n'u ye a wari minɛ k'a di k'a bila wari cɛ la n'i nana so kɔnɔ ka ban a wari bɛɛ bɛ cɛ ka na i ye deni an balimamuso dɔ bɔra sɛbɛnni kɔrɔ orange money tigi a wari kun ka ca dɛ n ka wari falen biyu n ka wari falen kɛmɛ naani ha a ka kɛmɛ naani falen kɛmɛ fila biye la a ye kɛmɛ naani minɛ ka bila a kun yɔrɔ min na deni y'a ka wari tɔ ɲini 100 ani dɔɔni bon ni jigitigɛ min bɛ da adamadenw kan e ka nin an balimamuso ta lajɛ n bɛ ka taa fura san ka taa n ka banabaatɔ furakɛ jigitigɛ fara la wari bi turunnen na bon i bɛ jigitigɛ sɛgɛ caman ye siraba kan dɔw kunkolo bɛ ci dɔrɔn mɔɔlu bɛ u mɔɲɔkɔ a bɛɛ ye ɲɛ ta to ala ma dugawu minɛnenw ye a y'a ta to ala ma n'a tora ala ma ni ta to ala ma e Bajire i bɛ siran kuma kelen in ɲɛ dɛ denmisɛnninw aw kana a fɔ a ye ala ɲini tiɲɛ kan aw kana fɔ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ don ani ɲɔgɔn cɛ a ma ɲi dɛ ne ko cɛ ma n ko ne fa kun ye mori ye n bɔra olu de la n ba fana kun ye mori ye n bɔra olu la ne ti wari yɛlɛma ala kana dalu latigɛ n bolo ala kana latigɛ n bɔnna si ma wallahi e ka ko ka giri wari yɛlɛma ma dɛ a juru bɛ sara waati min i ti lahara kɔnɔ dɛ
Kuruske wa tandine ma ngo nya fara ni ngo ko ibi ya ko bahire ko ni tengo ngo kota ko fa afoka daka de donc na soro ko ne ko hali doni dron ka ko mi mo do min bi wari yele ma de baray me kise shurunga alati so rai chaba koro ay la diriya ko wari yele ma akana do wari yele ma na akana fa ba yele ma kadi mama min ko abi yele ma ayo toyi me mu me mo kise ka boni be ma kana boy kana wuli ka bo suno na fiu kibi boy ka du dafe kula uzu birabil falaki birabil nasi min be kala siyɛn saba i ka mɔ i ka sɔrɔ ka bɔ nin n'a ɲɔgɔnna manamana ko t'i sɔrɔ ma kunfɛ ko ye n'a ko a bɛ kɛ cogo o cogo i bɛ bɔ a da fɛ n'o tɛ o bɛ fa bɛɛ fɛ o ba fa bɛɛ ɲɛ bɛ ala kɔnɔ ala ka limana d'a ma ami wa si laban tɛ ɲɛ ayi o ti ɲɛ o o de se ka ɲɛ ti ɲɛ dɛ Sikaso ne ka tournée dɔ senfɛ dɔ balila Konate don wa Salamalo karamɔgɔ t'i sɔrɔ telefɔni na an bɛ n'i nɔfɛ somɔgɔw bɛ di a ye Abijan waritigiba dɔ tɔgɔ a tɔgɔ ye di Sikaso waritigiba dɔ tɔgɔ fɔ ko y'ale de ye k'ale musow ti bɛn Mali kɔnɔ kɔni bi Konate i ɲɔgɔn wajulikɛla ka dɔgɔ i y'an ka du cilen u y'u jɔ k'ale muso c'est-à-dire hali ni muso kelen nana fɔ ale ye sɔgɔma ko i ni sɔgɔma ni dɔ nin y'a dɔn k'o natɔ don ale fɔ dɔ in t'a fɔ tile kɔnɔ bilen o gɛlɛya dan ye mais o muso fila ko ne ka wajulu de y'o muso fila bɛɛ Bajide hali n'a ma cɛ a fɔ nka caman kɛra an ɲɛna n bɛ dugu dɔn ko o tuma ale sigilen bɛ min kan ale kun ye mobili ɲɛnamaba dɔ san Konate ni e tɛ mobili n t'a di mɔgɔ ma wa Mali mun bɛ bɛn n'i y'a ɲɔgɔnna sɔrɔ moriden dɔ bolo Konate bɛ n ka mobili segin ma bilahi n ye tiɲɛ n kun bɛ tournée in na o n kun b'a la ne ko n ko a ɲɛna komi ko ni y'ale tagatɔ ye sisan Faransi a ye dɔ tɔgɔ fɔ Diboli a kɛra ko mobili koɲɛ b'o bolo o de bɛna mobili de dɔ ye ka na di ne ma yan donc ale filɛ avion so la nin ye komi ale mɛnna ne nɔfɛ mais ale bɛ taa Faransi sisan i bɛ taa réunion dɔw la bon peut-être ne kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ 2 ou 3 jours comme ça mais a y'a tɔgɔ fɔ n ye Sikaso mais Sikaso ka tɛ ayi n ko n y'a mɛn a ye dɔ ye kɛ min ka numéro di yan ko bɛna mobili di dɔ ye ka di yan n balila k'o wele voilà a kɛra salamaleykum jɔn don n ko Konate don Konate wajulikɛla Useni Konate papa aw kunna aw ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw bilalen filɛ ni tagabɔla mobili dɔ ko k'o d'i ma mais karamɔgɔ e ka baara ye mun ye nin tɛ moriya dama ye dɛ n ko ne tɛ mori ye ne bɛ mɔgɔw ladi de ye ne ye wajulikɛla de fata nin ka taa ala ma non cɛ ko k'a ka du kun cira k'e de y'a ka du jɔ nin mobili ye karamɔgɔ non dugawu k'a ye donc ale kɔni taara sini bɛ sini kɛ a ko mercredi don mobili b'i sɔrɔ yen kabini da tusira mercredi la ne b'a dɔn o ye mun ye i y'a ye ko dɔ b'a fɛ ko bɛ taa de a y'o ɲɛfɔ mun kɛ miniti 10 ɲɔgɔnna a sina ka ne wele a ko karamɔgɔ ko a gɛlɛyara dɔɔnin dɛ u ko k'u bɛ mobili di jɔn ye 3 ɲɔgɔnna ko 1 dɔrɔn de b'ale bolo bon vraiment ale t'a fɛ mobili ka siya bon ne k'a lajɛ k'an ka cɛ wele ta mais ale kɔni mɔgɔ min sera ka mobili san 60 ni kɔ bon mobili dédoyeli la u bɛ ka karamɔgɔ de ne ye ale tun b'a fɛ ka jɔni dédoyer wari ye mais vraiment ale 3 fɔra mais 1 de b'ale kunna donc a ko ka ca quoi ne ka cɛ wele ta cɛ m'a fɔ ne ka bɛ taa Faransi yan wallahi e yɛrɛ tɛ ɛri dɔ yɛrɛ i bɛ nin bɛɛ dɔn sina ka cɛ wele
ka message ko vous pouvez laisser les messages. Je suis à Paris. Ne ko pati. Ni pare chaka ni teliara. Teliara de. Oni ba ka message ka kele. Agelera. Abigelera. Ya wele. Ango nga manya dengo cheka message ka kwa be Paris. Ko sebe. Ko korate kwa karabare. Ko don kwa nga atusa ko nanana. Comme Tchèdungo a bien peut-être que nous rencontrons avec les tandous. Comme ko anga amunu. Ko ni Tchèdna na watimu. Après la nana wele. Ko mobili kai tukomi. Et puis mobili ko forane. Ne karamogo ne ladri. Mobili ko forane. On a fera ko mobili kan tambeke a jolé. Vraiment autant les faire quoi. Autant faire quoi de. Tiens n'a pas marqué le nom. No bon problème ta là. Ne bani wele. Sigata la da do kranyana. Wallahi. Bawa. Aidra ko ne ma konate. Mogo bi sabara do bonye o bonye no fe. O ti bonye. Ni bonye todo u kana dima e kaso. Wala. Kana sabara do bonye no fe. Itazo wallahi. Ne ndo. Ai go bawa e ka direction di. O yoro be doyen ke min ga numéro dira ma doyen ku sika so. Anga appelé o. Na yele mara dibo di sibra. Wallahi tengo. Wallahi. Ba ado ajamu tengono te. Donc ne sinaka sika so ka do nyininga doye ke njamuna to wala ko ka akumbe sika so ko me ko tara dibo di ngwa ya ka numéro dia lo ka numéro dia ne o wele ka bomana nga jeli teti ngo ne ga mo lu do be bolo ya o e kashi dam nga bisa ta do mi me akol dungo do ale ka bara chendo do dungo do mo do bina faale ko nga mo buru dira ki ka di doye ale yɛrɛ bi yɔrɔ min na diboli ne do foyi t'ale la nka u b'a fɔ de ko mobili cira ale ma donc n'a fɔra a ye wari ci ni wari cira dɔrɔn ni mɔgɔ mɛnna min ma mobili sɔrɔ u bɛna ale yɔrɔ ɲini ka taa sigilen sɔrɔ biro kɔnɔ an ka wari nana mobili bɛ min ale yɛrɛ bɛ kasi la n ko bon n ko comme e ye douanier ye fo ka fini tɛ se ka don ten o donc ne bɛ min f'i ye ninnu de ko ne ka mobili b'i bolo ye. Dieu merci, il y a mais elle est plutôt qu'un kilo son. Donc, mina mobilité nous avons un numéro 10. Voilà. Mais mina fouille qu'on a commerçant de Bekaï. Au commerçant, donc nous voulons faire commerçant. Ah, vraiment, nous avons mis un contact. Audi a kekaba mais fermier didoyen mai vraiment aw se mora ne rebi jono voilà ni do seraka mobilisa million bi woro ni ko ka di ika karamo ma ka didoyen million fla million saba o ti problème ye wallahi donc ndi ko yen fu yeti ale sinaka nunu wele ka yele ka ko jondo yu toko fo mais u y'ale tɔgɔ de fɔ voilà ko ale de don ko ale bɛ diboli a bɛ jɔnya la ye cɛ fana y'a question ko ah oui min kun bɛ Sikaso f'a yɛlɛmana diboli a ko yɛrɛ jati de don actuellement o de don voilà o de don dɛ a bɛ ɲɛ o ko bon ko a ye bonya min kɛ karamɔgɔ y'a diyara ye donc mobili de jɔ ma ko la ni ala sɔnna min na o dɛmɛ mais bɛ circulation na n bɛ tila ka weleli kɛ voilà cɛ ye ne wele sisan a ka y'u sɔrɔ n'i y'u sɔrɔ ko n ko bɔn i ye faama de i kan ka dilan cogo min na a dilan ten o ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ ja faga fini bɛ caman na kunfin ka fisa u ye walayi faga ti kalan o ayi o de la Mali réglé man di dɛ ayi Mali réglé man di u k'a lajɛ dɛ ni min kɛra faama ye o den bɛɛ bɛ kɛ faama ye o nɔfɛ basi de o tɛ ɲa dɛ taa fɛnw tɛ kelen ye o a si ti faamaya kalan ayi kabako de don o don ale ye min kɛ sɔngɛ na i b'a dɔn
ale ko zongɛ ma ko ale ye bitigi feerela de ye Kayi donc ko u ni zongɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ brigadi da la brigadi tɛ ok o faamulen don faamaw ka yɔrɔ ok brigadi kɔni n'o fɔra n'i ko zoma ko a k'i kun bɛ brigadi da o ti taa dɛ i y'a gwɛ e yɛrɛ bɛ fɛ ka dɔ fara a sen nɔ kan o cɛ sinna ka ne wele mais karamɔgɔ ne ka cɛ ni ta ye mun ko i ta ko ne ka taa wari minɛ brigadi da la ne bɛ taa mun ɲini n'o don an k'a dabila n ko he a ka mobili ko kuma ye n y'o de f'i ye depuis a daminɛ na n ko mobili 2 bɛ n bolo a ka mobili ko nana sɔrɔ dɔ bɛ ne bolo yan kabi woro 2 ma da kulusi bi don walahi ko n'o don ko an k'a bɛɛ ɲagami n ko a kana ɲɛnabɔ bilen yɛrɛ pewu o kɛra nɔsiri ka kuma ye après polisikɛ ye ne wele a tɔgɔ jɔyakɛ ye ne wele ko non e yɛrɛ de ye son tila e faamatɔ a ye sira d'a ma dɔ bɛ nkalon tigɛ ni i tɔgɔ ye an y'a tigi ka numéro d'i ma e bɛ taa fɔ ka taa wari minɛ polisiso da la bɛ brigadi da la fa b'o la wa a ti taa ti taa o e tun bɛ yɔrɔ wɛrɛ fɔ an ka taa minɛ nin yɔrɔ in na o bɛ taa bitigi filɛ yan fɛ taa i sigi bitigi kɔnɔ a banna n'i sigira bitigi kɔnɔ n'i ko n ka bitigi bɛ yan fɛ n'o y'a sɔrɔ faama tɔw bɛ yen n'a donna k'a bɛ wari minɛ a ti karaw k'a la mais n'i ko brigadi da la hali o bɛ ne yɛrɛ ne bɛ taa yɔrɔ na tɛ bon mais n'i bɛ ala kɔ a dingɛw bɛ tigɛ i bɛ panbaw kɔnɔ u bɛ pan dɔw bɛ jɔ kulu sanfɛ yɛrɛ panbaw kɔnɔ ala ka limana da o tuma na samatigiw taara k'u bɛ alikaba ci ma ɲina dankɔrɔba i segin la i nɔ na kɔnɔ dɔ bɛ yen ko babila kɔnɔ dɔw ko nanagalenni dɔw ko nanagalenni kɔnɔ kɔrɔtalen don dɛ ala y'o kɔnɔw de ci ka taa janɛmɛ kɔnɔ kɔnɔ den kelen bɛlɛkisɛ kelen donc n'o kɔnɔ nana a bɛ fɔ ko e ka bɛlɛden kelen ta i k'i ta jigin kariba kunkolo la e k'i ta ta i ko o jigi waraba kunkolo la donc kɔnɔ kelen bɛlɛkisɛ kelen kafiri kelen kumana ni kɔnɔw ye bɛlɛ ta janɛmɛ kɔnɔ sijili kɔnɔ o kumana n'u nana se mɔgɔ min kunna u bɛ bɛlɛ fɛn bila ka jigin a t'i jɛ o n'u y'a bila ka jigin n'a jigira kafiri kunkolo la a bɛ kɔnɔfɛn bɛɛ toli i bɛ bali ka nogo ni kɔnɔfɛn bɛɛ tolen ye woro furancɛ sur place walahi sur ala ko don dɛ maa ko tɛ koyi tarmihim attention olu don dɛ tarmihim man ala de ko ko tarmihim bɛ hijara u b'u bɔ ni kabakuru ye bonni don ka bɔ janibɛ si walahi ni janibɛ si julu bilala min kunkolo o bɛ nɔɔni i bɛna adamaden nɔɔninen sɔrɔ i b'a fɔ ni misi ye i dafa binna k'a ɲimi ka wugu ka tila k'a wɔgɔ o ti ɲɛdɔn bilen ka ɲɛsi t'o la o tɛ donc kafiriw kɛra cɛ alam yaj'al kaydahum fi tadlil alam yaj'al kaydahum fi tadlil u ye fɛɛrɛ jugu minnu tigɛ k'u bɛ alikaba ci fɛɛrɛ jugu an y'o fɛɛrɛ bɛɛ bila dibi la an y'u fili n'o de ye k'u lafili o de kɛra halaki y'u kan an ka taa alikaba ci olu yɛrɛ de ci alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim ala ye cili kɛ kafiri ninnu ma cili ala ye fɛn dɔ ci kafiri ninnu ma toiran ababila toira o ye kɔnɔ de ye babila kɔnɔ mais anw fɛ yan an b'a fɔ ko nanagalenni c'est que ala ti kɛlɛ quoi mɔgɔ min murutila k'a bɛ alikaba ci ala filɛ ka kɔnɔni bila dɔrɔn ko taa kabakuru dɔ ta i kana a bila a kunkolo kan donc kɔnɔ bɛ tasuma ta a da la a ti kɔnɔ jeni n'a y'a bila kafiri kunna a bɛ nɔɔni o de la kɔnɔ ninnu bɛ kɔrɔta dɛ ala don fɛn mun na o de bɛ ko kɛ o bon ni mɔgɔw dara ala la na i ji dabila kun tɛ ko bana a dabila kun tɛ yen bana kɔni i furakɛ yen de ni ala ye barika don mɔgɔw ka dugawu la bana ti taa a bɛ taa kɔsɔkɔsɔ ala ka limana jama tarmihim bi hijaratin min sijil u b'u bɔ ni janimɛ sijilu kabakuru ye o
bon kɔnɔ bɛ tasuma bilenlen ta da la a t'i jɛrɛ ni tasuma bilenlenba y'a da non mɛ tasuma tɛ foyi kɛ kɔnɔ yɛrɛ la ayi t'o kɛ o tasuma tɛ foyi k'a la dɛmɛbaga tɛ yan فجعلهم كعصف معقول o kɛra min kɛ kabakuru jigira o kan olu labanna kɛ asfin ma'akul voilà b'a fɔ dumuni dunnen tɔ u foso fasa o halaki da ko foso fasa okay ko cɛ k'u ɲɛ cɛ Pewu. k'u halaki nate bara koy nin sura in baisidi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil kabakoba bɛ sura in na ai ya a kɔrɔ lajɛ dɔrɔn attention alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil wallahi kelen kelen ma ye ala ye min kɛ samatigiw la wa wallahi alam yaj'al kaydahum fi tadlil ala ye u ka plan okay k'o kɛ dibi la c'est-à-dire k'u ka plan faussé kallahi ka kɛ filibagantiya ye wa arsala alayhim tayran babila ala ye babila kɔnɔ ci umma wallahi tarmihim bi hijaratin min sijil wallahi abu boni jahannama sijilu tasuma wallahi faja'alahum ka'asfin ma'kul a y'u kɛ komi dumuni dunnen tɔ u bɛ ka dumuni dun k'a ɲimi k'a ɲimi c'est-à-dire a y'u b'u dabɔ a y'u bɔ mɔgɔya bɛɛ la k'u nɔɔni quoi kuma yɛrɛ kɔrɔ de ye okay a ye mɔgɔ ninnu nɔɔni de a y'u nɔɔni ko kɔrɔnɛ bɛ fu okay okay komi tigi tɛ jamanaw la bayide ya kuma ninnu tiɲɛw de man d'u ye tɛ quartierw la okay tiɲɛ yɛrɛ de man d'u la ni min sigira jamana kunna n'o ko a bɛ laadiriya wallahi o bɛ tila ka sɔgɔbɛ Ɔhɔ. tila ka ngɔlɔ i y'a ye i bɛ n kɔlɔ o diyagosa ye n'o tɛ n'i ye alamutara kayfa sɛbɛn a bɛ ɲɛfɔ dɛ bama golo kan a tankɔrɔba bama ye fɛn farin ye dɛ n'i y'a sɛbɛn bama golo kan i ka dugu seleke naani i ka du seleke naani i bɛ jima fa de lajɛ k'a don i bɛ mɛn ni kɛlɛ ma tiɲɛni kɛ o dugu la dɛ kɛlɛ ti don bayide u yɛrɛ bɛna mun de k'i ye sa i bɛ k'a di kɛlɛ de ti don ni min ko a b'a kɔrɔbɔ a bɛ jigin dingɛ kɔnɔ o yɛrɛ ɲɛ t'o dingɛ la siga tɛ na konate o y'a kalifalen ala ma u t'a lajɛ sa kɔnɔdimi gɛlɛn n'a bɛ mɔgɔ la ni mɔgɔ ko n kɔnɔ bɛ dimi fo a b'a sigi ka wuli sin ka alamutara kayfa kala i tɛgɛ kɔnɔ i k'a tigi numan se jɔsi n'a ye a ka sɔrɔ k'a mɔ a kɔnɔ na i ka mɔnturu lajɛ 3 minutes ko waati a bɛɛ b'a fɔ a taara i b'u wuli ka jɔ waati bɛɛ yan cɛ cɛw yɛrɛ bɛ na dɔw ta ka jugu i dɛ b'a kala siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 7 a bɛ su den ma caman ko bɛ kɔnɔ de sababu dɛ u b'ale de baara mɛ o ye ɲɛngoya ye n'i y'i ka ɲɔ dan n'i t'a fɛ kɔnɔw k'i ka ɲɔ dun i t'a fɛ misiw ka don a la u bɛ alamutara kayfa de sɛbɛn siɲɛ 7 kɔtɛ min bɛ kungo kɔnɔ ni a den bɔlen don a la o jala i b'a don o kɔnɔ ka di kelen kɛ k'a da nɔrɔ ka don i ka foro la i ka ɲɔ bɛ tigɛ k'a ban kɔnɔw t'a don sarakati b'o la de o ye tanga n'a ye n'i ka yɔrɔ kɔlɔsi a b'a tanga a b'a tanga mɛ kɔnɔw ka dunni ninnu mɔgɔ dɔw k'ale jɛnɛ kɔnɔ don saba o don dɛ a fɔ an ye dɛ sarakati jara ti don o ye sarakati ye
Bɛsu de ma bɛ se ka kɛ fulaw ka misiw kama. Bon en tout cas kɔni n'i y'a don i ka foro la daba tiɲɛni ti k'a la hali ni warabilenw bɛ tiɲɛni na e ka foro kɔnɔ olu k'u bura ye ti don ye ala ka lamana da k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an laban ala k'an sago da ala k'an dɛsɛ ala k'an laban ala ka barika don an na ala k'an don an kɔrɔ ala kira kɔrɔ Salim Konate, ci. Bayude kika ko ndo davao. Ede badi. risiko nana kɔrɔna kɔnɔ siɲɛ 120 Saya kemana mau anak? Kɛmɛ ani mugan naani. Oh sebenarnya. alhamdulillahi rabbil alamin Ani foli ka kan. Wallahi, sanga ka koyi. an ye layidu di aw ma Angga. ba garibu a ye namara kɛ na Namara kɛra. Bayude. a ye namara kɛ Amanda gi namara dɛ. Nka i b'an an tolera o kan ten. a ye namara kɛ Ni min ma ɲɛ o bɛ fɔ fili bɛ bɔ a la o. nin ye joli de ye nin ye risiko de ye Diɲɛ bɛ ɲangina a ka kɛku dɛ morikɛ. o tuma e de bɛ forokaran fila ka di ne ma I m'a ye a cɛ in ka kɛku dɛ. kɔrɔna kɔnɔ an ye fɛn fila de fɔ yan kunun Angga. A fɔra. an ko kɔrɔna sora minnu bɛ daminɛ a tɔgɔ ye di kayiru minnu bɛ kɔrɔna kɔnɔ Hɛrɛ bonda. ani garijɛgɛ bonda min b'a kɔnɔ ani n faw ka bolola kɔrɔna n k'o bɛna jira n'i y'a pese ka ji sɔli kala ji ka ni hami n'o bi Angga. mais min bɛ aw ye tresi aw nana n'o tɛ ye parce que a ye kayiru dama de ta garijɛgɛ nana kɔrɔna kɔnɔ wala taqtulu awladakum min imlakin nahnu narzuqukum wa iyyahum Dama tomina. garijɛgɛ a nana kɔrɔna kɔnɔ siɲɛ 109 Wala. Wutiri. Kɛmɛ ni kɔnɔntɔn. Basude. Garijɛgɛ. garijɛgɛ nana kɔrɔna kɔnɔ ani siɲɛ 109 ni y'a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan min bɛ bakara la min bɛ suran wɛrɛ la mana siɲɛ 100 ani siɲɛ 9 Dawara. safinɛ a bɛ ka safinɛ min baara Awɔ. n dɛna n'a ye Awɔ. Mande do. an bɛ garijɛgɛ ye sɛbɛn ka k'a kan kayiru min bɛ kɔrɔna kɔnɔ kayiru zalika kayiru lakum kayiru min alfi shahr n'i ye ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la inna lillahi amanu wa amilu salati wa laka hum khayrul bariyati faman ya'mal miskala zarratin khayran yarahu n'i y'a lajɛ n kɔnɔ dɛ nin ma dafa dɛ an ko kayiru nana kɔrɔna kɔnɔ siɲɛ 109 non a ma dafa a bɛ sigi k'a wala Wala. i y'a faamu Angga. ma kayiru وما
وأنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها ni rizuku ye rizuku nana kɔrɔna kɔnɔ adadu min na o de ye nin voilà o de don 109 yɔrɔ dɔw la e bɛ aya dɔw kɛla n'a yɔrɔ ye sisan a nana kɔrɔna kɔnɔ n'o ye rizuku ye siɲɛ 109 voilà niya waati sara o ye witiri ye kayuru o nana kɔrɔna kɔnɔ siɲɛ 100 ani 97 wa innahu lihubbil khayri la shadidun ya laban Allahu hɛrɛ n tɛna n'a ye a ye nin sɛbɛn sisan a b'a kɔrɔbɔ maa o maa bɛ yen ne b'a fɔ ko hɛrɛ t'a bolo la fiyewu kɔrɔna hayo dama a y'a sɛbɛn dɔrɔn c'est-à-dire a tigi k'a min dɔrɔn ka dɔ ko kayiru min bɛ kɔrɔna kɔnɔ haya ayo hɛrɛ mugu da ye c'est-à-dire hali n'i tɔgɔ tusilen don ka bɔ garijɛgɛ daw cɛ fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye o Musa tile la a ma fɔ ko muso dɔ tɛ den sɔrɔ a fɔra Musa yɛrɛ ma Ala wele Ala ma fɔ a tɛ den sɔrɔ mais muso cɛ ye dunan bonya n'i ye dunan bonya n'a kɔntana ni dunan ye min fɔ o bɛ kɛ o bɛ kɛ dɛ dunan tagatɔ ko Ala ni cɛ in n'a muso ye n bonya u ye bonya min kɛ n ye o kosɔn den d'u ma muso ma den sɔrɔ a b'a sɔrɔ fɛn bɛ fɛn ye wallahi k'a yɛlɛma nin kayiru n jɛna n'a ye mais o b'a fɔ parfum dɔ ma ko a b'a nata i bɛ nin fɔ waati caman kayiru nana kɔrɔna kɔnɔ siɲɛ 100 ani 96 voilà inna allazina amanu wa amilu salati ulaika hum khairul bariya وللآخرة خير لك من الأولى والآخرة خير وأبقى donc خير nana siɲɛ 100 ani 96 voilà garijɛgɛ o nana siɲɛ 100 n'o ma jigi ani 7 kɛmɛ ni 97 o ye witiri de ye fana ye 100 ani 9 voilà fana ye witiri ye 100 ni 97 ani 109 a ye sɛbɛnnikɛla jolenw bila o k'a sɛbɛn wajuden n'u tilala daga na u bɛ nin kɛ daga Ala b'a di ka aw nafana bɔ Ala ka aw nafana bɔ miseko kɛ koyi Ala kana maa si se aw ma min ka sababu t'a la danga de bi maa o maa bɔ Ala kana latigɛ o k'a sa amen Ala kana dangaden kɛ k'aw yɔrɔ dɔn k'a sa i bɛna mɛn o Konate yɛrɛ ye sira d'a ka dɛmɛw ma an y'o sira minɛ koyi k'u ka wusulan bɔ k'u ka a tɔgɔ ye di san nana k'a sɔrɔ kɔlɔnda ɲigilen don Konate min ye pɔn jɔ o de ko don o don pɔn na b'a ye 600,000 ye waso tɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ de don dɔrɔmɛ maralen tɛ wallahi dugukolo yɔrɔ si an kɛ n bɛ nin dɔ ti waso ye dɛ taa pɔn lajɛ Mali mun bɛ bɛn a ɲɔgɔn tɛ a tɛ faama m'a kɛ waritigi m'a kɛ abada baba y'o fɔ wallahi Konate donc ne mago foyi tɛ se wusulan wari ni ayi
a tɔgɔ ye di wallahi hali ni mago sera ma i ka dɔnni tɛ de basi de mais ni ne ka kɛlɛ b'a la yɛrɛ de ma kuma nin kɛ ne kun jigi tigɛra wallahi mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka fɛnw bila ka feere faw fɛ kana dɛ kana tɛ ka wusula kana tɛ ka parfait gwɛsɛ nin bɛ dɔ bolo ko kana tɛ ka gwɛsɛ 200 wa bɛ san dɛ fo mɔgɔw bɛ suru a kan ko kana tɛ ka gwɛsɛ n t'a si kalama ala b'a dɔn mɔgɔw bɛ tile ka n wele tɛ arjɔla dɛ nin m'an yɛrɛ bolo an y'i ka fɛn san an y'a kɛ tan n ko n ka fɛn jumɛn aw bɛ so kɔnɔ yan nkalondun tigɛtɔ tɛ maa wɛrɛw bɛ yɛlɛla sanfɛ aw bɛ tiriki tɔrɔkɔ la ne senkɔrɔ yan o b'a langoloya de a yɛrɛ ka wuli an bɛ wuli ni mɔgɔw ye a ka fɛn ɲuman ta k'a kolon ɲɛ parce que ala b'a dɔn maa o maa bɛ ninnu ta ne kɔfɛ ka baara kɛ n'a ye ni tɔgɔ ye hali n'i ka fɛn ka ɲi a barika bɛ ban parce que ne t'a kalama ayi wa i tɔgɔ tiɲɛna ne Konate ka parfait ala de ma tɔgɔ tiɲɛ n t'a kalama ala se k'o kɛ donc hali n'a ka ɲi a barika bɛ ban parce que a kan ka fɔ n ye fɔlɔ kosɛbɛ hali n'i m'a fɔ n ye i kan k'a kɛ mais quand même tɔgɔ k'a kan a man tɛ ka kɛ ten kɛdɛmu kɛra ka feere a bɛ nin fɛn min bɔ a b'a janto a la a kana tɛmɛ o kan dɛ ala kana dangaden kɛ k'a sa an tɛ tɛmɛ kuma in kan ɲinɛ n'o kɔ n ka ko min mana daminɛ ni murutira o bɛ sin ka ban ten a b'o dɔn an b'a dɔn i la ni ko n t'a la i t'a la ala dɛ bɛ sin ka barika ban wa attention dɛ awɔ donc aw sigi o sigi a kunna ala kana dangaden kɛ k'a sa mɔgɔ dɔw bɛ yen dangaden tɛ mɛ o ka sababu t'a kɔnɔ fiyewu n'o y'a san o b'aw tɔgɔ tiɲɛ ala kana latigɛ o k'a sa n jɛna n'a ye Konate a ye taamasiyɛnni dɔ hali n'a bɛ Murakɛ Musa kunkolo k'a ni burankɛ kɔni a ka dɔ ko a bɔra ne fɛ yan siga tɛ nin na haramu tɛ ne t'a kɛ o ye tiɲɛ ye mɛ don min na ni cɛ taara bugangana tagara alakira tile la a ko u ka di d'a ma a k'a min ko k'u tɛ di d'a ma a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ u ma sɔn u tɛ sɔn u y'a n'a ka buganw gɛn u ma sɔn ka di d'a ma u ka dugu la u ma sɔn ka dumuni d'a ma u y'a n'a ka buganw gɛn u fana taara sigi kɛrɛfɛ ala y'a kɛ sa ye olu ka denmisɛnnin dɔ kɛ aw ko cɛ dɔ bɛ yan ko sagagɛnna don ko a bɛ komi saki fura b'a bolo u taara cɛ fɛ yen cɛ ko k'aw de ma ne gɛn a ka dugu la sisan cɛ taara ala kira fɛ yen ko ninnu ye ne gɛn u ma ji di yan u ma dumuni di yan sa y'u ka mɔgɔ dɔ kin yali n bɛ se k'u ka saki fura furakɛ sakinda furakɛ ka wari minɛ wa a ye sɔrɔli bukari da sakinda ko yali n bɛ se k'a furakɛ ka wari minɛ wa ala kira ko a furakɛ i ka wari minɛ i k'i ta ta i kana n da d'u ma sɔrɔli bukari ala kira kuturu ala kira ko a furakɛ mɛ dɔgɔtɔrɔ ti furakɛli kɛ a tɛ balo a ka dɔgɔtɔrɔ wari la a bɛ balo la komi ne dalu bɛ ne bolo ne bɛ ala wele min na walayi o se kan t'an na o parce que ne ko gana i b'a fɔ k'a to ma n yɛrɛ bɛ n ta ala wele ne b'aw bila a la n'a ɲagamina dalu caman bɛ ne bolo ne bɛ ala wele minnu na ni mago bɛ ɲɛ caman ba n tɛ kɔnti bila bange la k'ala ka bange to yan a ɲini ni walahi ala b'a dɔn n'i ye se kɛnɛ ye ne bɛ fini kala pɔsi tɛ k'a la n'i y'a ye i bɛ pɔsi kala i y'a mara de o i nini kɛ kuma dɔw f'i bɛ turu walahi ne yɛrɛ ka denbaya donna na tile tɛ bɔ ka bɛn ni sikaro bɔrɔ 5 ni 6 ma kɛ yan a tɔ sa sikaro bɔrɔ to o y'a sɔrɔ o y'a dɔgɔna parce que waati dɔw la fɛn min bɛ di ala ma o tɛ pɛridi donc kariya bɛ ne na ka dalu ɲɛfɔ mɔgɔw ye fu falaki kosɛbɛ parce que ne ye fɛn dɔ kɛ ala ye ne ye n karamɔgɔ bila ka taa hiji a kɛra n'a ɲagamina ne bɛ n jɔ ala n'a y'a sɔrɔ ne ye nin kɛ e ala kama e de ko an ka karamɔgɔ barika ɲini o sen jɛra o bolo jɛra ala nin ko in nɔgɔya o sera kɔlɔsi ko la a ma s'a la ɲɔgɔn fan fɛ ka ne to mana ni feere la
fali fonse baji de yo kɛ yan ne mana ni feere Bamakɔ yan dɔrɔmɛ 50 i kun bɛ bɔ Sabalibugu ka taa yɛrɛ dala 25 mana ni tali ye ne k'a yan bɛ birinti i ye kow ye sa mana ni an kun tɛ nin dɔn dɛ attention o b'a sɔrɔ nɛgɛso tɛ yen o sukaro siri mana ni jimere mana ninnu ne kun b'a da don Sabalibugu ka taga foire dala n sen na i bɛ dugu in dɔn koyi ka tila ka na sigi o la Musa Tarawele tɛmɛntɔ don dɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ pɔn mili la polisi dɔ ko non k'anw bɛ se ka na an donnen kɔfɛ ka se mili la minnu bɛ ɲɛfɛ ko non k'an ka segin an ye kɔfilɛ k'an ka taa an karamɔgɔ Musa Tarawele fanga ka di a ka di dɛ o tuma motobatigi dɔ tɛmɛna fiyewu a ye polisiw de ko sa ko non n'an y'an ɲɛsin ko f'an ka segin n'an y'an kɔfilɛ f'an ka taa an dun bɛ pɔn mili la ni président nana sɔrɔ yen a ti nɔgɔya baji de a berejenin dɔ bɛ polisiw bolo n'u y'a saba ye ko kuran b'a la o an karamɔgɔ ɛri kelen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ k'a dimi dɔ de o tɛmɛna koyi n'an sera polisiw ma u bɛ ja ka bere fara an wolo o polisi jiginɛ ka fisa jeni aw ka bere ninnu ka fisa an ka jigi a ka fisa o ye dɛ a ka fisa o ye ne tora o manani feere la fali taara balan tile 3 n bɛ fali jiginnen tigɛ kɔnɔ fali n b'a fɛ k'a min kɔ dingɛ de kɔnɔ a sen coronna fali b'a kɛ tan a b'a kɛ tan donc f'a tɔ coronna ani ji cɛ tɛ kamera in bɔ tile 3 n bɛ fali y'o ye cogo la n ko nin tɛ hɛrɛ ye ne ye n ka manani bila ka na sɔrɔ fali balalen don ka fali ta a sen ma ta ko n b'a labɔ fali sen bunangira a golo bunangira ne tɛgɛ fara fali si de la n tɛgɛ fara si la f'a gɛrɛngala bɛ c'est à dire i b'a fɔ n'i ye adamaden kun kan ne ye kalama ta ani sɔni ka bɔgɔ wugusa ka kalama kɛ ka dingɛ bɔ fali da la fɔ k'a sɔni a tɔɔrɔ bɔ dugu la ka dɔ in fana bɔ k'o da o don ko dɔ kɛla o fali ye ne filɛ kan filɛ n kɔrɔmuso dɔ bɛ yen ko n'i ma boli ko fali bɛna kuma n fɛ ne bolila ka mabɔ a la fali taara i jɔ kan filɛ a y'a kɛ tan kini ce n bolila ka taa munumunu a taara nɔfɛ tuguni an ɲɛ bɛnna a y'a kɛ tan kini ce kari dɔ filɛ Sabalibugu ko Fulakari ne donna Fulakari fɛ ka boli ka continuer kari ko na fali taara don Fulakari la ne nɔfɛ k'i ɲɛsin ma k'i kɔfilɛ na k'a kɛ tan wallahi n ti fali kan mɛn ko nin kan nin ko nin i ni ce i ni ce wa i bɛ taa sa de i bɛ taa de n taara o taara koyi Mali yɛrɛ bɛɛ aw ye maa ye ka pɔnjɔ n taara personnellement a kuma ka ca dɛ fali ye n geru wa n geru la fana kosɛbɛ a ɲɛna dɛ n'a ɲagamina ne bolo ne b'a fɔ de Ala n'a y'a sɔrɔ ne ye fali in bɔ Ala kama o sen jɛra o bolo jɛra n ti fali dɔn wa satɔ kun don ne de y'a bɔ dingɛ kɔnɔ Ala o sen jɛra o bolo jɛra nin ko in nɔgɔya ne ye kosɔkosɔ fali bi doni ta i b'o ta koyi wurutili tan ti ne bolo wallahi i b'a ɲɔni de wurutili tan ti ne bolo donc o dalilu sɔrɔla n bolo ka sɔrɔ korona tɛ o ye tiɲɛ dɛ o ye tiɲɛ ye ne fa ka dalaban kuma kɛra kana kalan bila bon n'a ɲagamina ne bolo Ala n'a y'a sɔrɔ ne fa fatutɔ de ko n kana kalan bila Ala ni ne m'a bila fiyewu n fa barika ɲini kama Ala ka nin ko in nɔgɔya c'est à dire o dalilu minnu bɛ ne bolo a ka ca 100 morikɛ o bɛ nɔgɔya o nɔgɔyala yɛrɛ koyi nin zo in ko kɛlɛ a ka ca 100 wallahi korona durusi yɔrɔ filɛ tuna mɔgɔ 300 ni dɔɔni de bɛ yen dafalen bɛ yen n b'u kalan na Ala jati kama fi sabilillahi ne de bɛ karamɔgɔw sara mais kalanden ti ne sara kalanden ti i jɔ n'i ka balo ye n'i banana kalanden t'i yɛrɛ furakɛ n'o bɛ kɛ Ala kama Ala ka nin ko in nɔgɔya ne bɛ mɛn Ala nɔfɛ cogo di
Saro ye mobile sada. Ou bien lui, il n'est pas là. Abe. Il est là. Abe de. Pardon. Abe. Ala Test be. mɔgɔ. Donc, Tɛ ala be. Donc, Ati. au carrière couronnée, Ah. o kuma ne bɛ dalu di fi sabilillah. N'i y'a ta a bɛ ɲɛ fana. A bɛ ɲa bon o tɛ nin yɔrɔ dɔn. U y'a faamu bi de y'a walawala la. Anw bɛ bi ni ne ka ni denmisɛnninw ko u b'a kɛ u k'a kɛ. Ne ma ko foyi t'i se a wari ma. A bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna. Ne ye siraba bɔ ka taa bila an ka duguw la. Ka bɔ luwanze kɔnɔ yan ka n yɛrɛ ka du dɔ Bamakɔ. A ye wusulanko kuma mɛn. Abada an m'a mɛn dɛ. Pɔnfɔlɔ jɔra nasiko fɔra. Ayi o ma kɛ. Pɔn filanan jɔra wusulanko fɔra. A ma fɔ dɛ. Olu bɛɛ bannen kɔ. Ah. Kuma na i kan k'a dɔn la ko Konate mago tɛ se o ma. Abada. Ala b'i ta nin di e ma. N bɛ kɔn k'a fɔ de n'i bɛ baw bin di yɔrɔ la i b'i kunkolo kɔrɔta. Sinon u b'i ni bin dun ɲɔgɔn fɛ. Ye. N bɛ sira d'aw ma et puis Ala k'a ɲɛ aw bolo. Amen. Ala sɔnna. Ala k'a ɲɛ aw bolo. Amen. Amen. Kayiru in Ah. a bɛ zikiri fitinin ɲininka. Awɔ. Sen. A bɛ zikiri fitinin n dɔgɔkɛ fitinin a Wala b'a dɔgɔkɛ don dɛ. A ye ko caman kɛ koyi. Sɛgɛnw kɛra. k'a ye parfum a banna ta. An kɛ. Ko a y'a di min ma n'a tigi kɔrɔ n'a ye. Kɔrɔna kayiru ko yala a tigi kɛra cogo di. A ye zikiri fitinin wele. Ka tila k'a sɔrɔ yɔrɔ f'an ye. A k'o jaabi d'aw ye. An kɛ. O kayiru kelen de n jɛna n'a ye. N'a y'a sɛbɛn a ye safinɛ carton ɲini Awɔ. k'a susu. Susu awɔ. Ni yiri min fɛ o ye a b'o yiri k'a la. N'a y'a susu a bɛ a banna ta parfum k'a la. Mais a y'a mɔmɔ k'a bila. Ala kana dangaden kɛ k'a sɔrɔ. Ami Konate. O da dira ka ban. I bɛ siɲɛ ɲini o la